Dili. Non, c'est Dili est quoi? Et vous me voulez quand on fait non, et vous clair bon. Non, mais n'a pas signé à quoi. Non, arrêtez quand là. Ouais, Trazi. Oh ouais, frère. Là, merveille. Transport. Ça va? Comment tu connais? Tu me chouro à douer mon coquet là. N'a frère chouro ne va faire mon métal à la drogue garantie. Ça va donner sur Il va remuer la bagane de Alba. Janja kelene. On me ça. Et n'a pas de fois voyageur au Serangana ou à Soga appartement. Chagala to na kele sa. Ne ka mun de ba faga so ko kuma la sa. Wa. Din ma do ka Fabia no ka faga na. Ale ne ma faga na. Chai ne beto yi. Tema sigi. Est-ce qu'il y a ko kan na? Hein? Tema sigi fola. Ah, Trazi microphone. Tiens, ne ref mun filɛ nin ye tantôt. Ne jigi b'an ka sɔrɔ fana de kan sinon foyi tɛ ne kun. Allah. Ah, Charlie. Doli ça va? Ouais, Trazi. Ouais, Dili. Ako la challa. Pour la même en connaît. Ouais, chama megi ko. Ouais. La challa. Ouais. Ouais. C'est sur le grand qui l'a donné. Ouais, tiens, ko. Abdou Toula. Non. Faut sɔrɔ Trazi kun ta tugu la. Dili ninnu de don sa. Ne bɔra n bɛ taa ka na yanni ale la ne n'a sɔrɔ o y'a ci. Ne de dabali banna. Mais bara E b'a dɔn gɛrɛ cira kun min na e kɔni t'o kalama. Ah non, ne t'o kalama. Ah bon, ne fana tɛ n'o kun f'i ye. E bɛ n ka cɛ ye kun fɔ kɛ ouais. An ko bɛɛ to yen cɛ cɛtigi o kuma fɔ a ye tɛ sigi. Oh ouais, ai ce ko ɲɛɲini. Ah, ɲɛɲini. An ka ɲɛɲini cogo di an ka na ne de fɛ yen. Ayi o t'a la. Ayi ko tɛ se ka waati tɛ ka se. K'a ka cotiser a ka tɛ sigi. Cɛ na kɔni wari foyi de tɛ ne kunna bi. Ne ka katakatani minɛ na polisi bolo nin y'a tile 3 de. Ayi ni tɛ sigi danna ne ma te ti min bi dɛ. Donc o de don wa? N'a kɔni danna ne fana ma kɔni a fɔra ko don o don n'a fɔra juma o juma de ne bɛ an ka worobinɛ wari minɛ juma dun ma se fɔlɔ wala diɲɛ bɛ bi aw kan yan a kana tɛ sigi. Bon Dili a filɛ hali ka dimi i ka mani ɲɛnama ɲini sinon mani fɛn fɛn sigilen filɛ a si tɛ ko kunna. Bon ne Thérèse bɛna layidu kelen ta yen bi n bɛ don so kɔnɔ ka na ni n nana fo ka taa f'i fa nana ka bɔ a ka dugu taga la n bɛ jɔ ni gɛrɛ fɛn fɛn bɛ sigi yan nɔ n bɛ jɔ n'a ten. Ah, Thérèse mayi. I sɔnnen don ne ma. N bɛ na sisan. Allahu akbar. N'i kɔni ko i bɛ kulusi don sama la nka i mana don ala kɔni i ye koba kɛ ala ka silamɛya in dɛmɛ. Allahu akbar. Tigiri kɔnɔ an ka wari in ko kɛra cogo di Mamadi ka wari ni Jibiri ka wari ko. A b'a bolo fɛ. A bɛ jan bolo. A bɛ jeli Sara bolo fɛ. Sara kɔnɔ ayi n tɛ mana ko la dɛ. Wari minɛ ani e ka wari minɛ ne bolo k'a bila dufa la si ma kɔrɔ ni si ye. Ayi a y'aw hakili sigi an ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɛ. Ne ko n b'an ka turuna wari de ma ka ne to wajuli la o jɔn de kun bɛ ka wari. Karamɔgɔ Wɛnzɛn ne tun y'a f'i ye. N y'a f'i ye jeli Sara ye o ye a bɛ ka n dabiri. Kabini i ye tournée fɔ n ye n ko an ka jeli sen bɔ a la. Cɛ i jɔ ko sugu dɔw bɛ yen. Sara karamɔgɔ Sara ne de y'a fɔ ye n ko ne bɛ wajulu kɛ n ko nka wajulu kɛyɔrɔ la ni wari mun sɔrɔla mɔgɔ kelen k'o minɛ n'an sera so an ka wari tilan. K'e to wajulu la ne de tun tɛ ka dɔnkili da wa. Ne m'a fɔ n ko i taala jaɲɔlu la jaɲɔ diyar'i la waati min na ne bɛ k'o fɔ dɛ o ye wari fɛn fɛn da tabali kan a y'a ta. Ala i jɔ karamɔgɔ bɛ se walahi n tɛ nkalon tigɛ ayi an bɔra ala ko de la sa e ka an bɔra ala ko la bɔ ka n'an dabiri dɛ. i kɔni i mana mansurumani yɔrɔ o yɔrɔ ni wari ko bilala i n'a ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ dabiri i ka wari b'a bolo koyi. jeli Sara yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dabiri ne tɛ kuma nka n'a ye ne dabiri an ka taa so ne ma fa n'an bɛna kunfɛ ye so i nana n'i ka walaka kura min ye k'i bɛna min bilayi n'i y'i tɛgɛ d'a kan an basi tɛ. walahi n'i tɛgɛ kuranɛ bɛ yen koyi. n'i tɛgɛ d'a kan i bɛ malo. Cɛ a kana na yɛrɛ na ko fɛn tɛ n bolo sa. Omo ne mun f'i ye walahi a bɛ Fatimi d'i ma. Fatimi foyi tɛ yen walahi. Ok. ko in ye jateminɛ de ko cɛ. nin kɛra de karamɔgɔ ye. non dile ne ka so ka appartement. k'a kɛ appartement ye cogo di o fana ye mun kuma cɛ ye. i fana ne yɛrɛ bolo ko sɛbɛlama ni. Dili jumɛn nin. e ka taa dɛ. karamɔgɔ bɛ se n'i ma ko nin kɛ nin kɛ du ko bannen. non fa b'a dɔn fa b'a dabara. n ka ya. Aujourd'hui, a jo b'a la dɛ
karamɔgɔ wɛnsɛ dayɛlɛ ko taa k'ale den ye sɛbɛ. An fɔla tourner na sa, a ma kɔlɔkɔlɔ kuma ɲuman fɔ. Ko nin tɛ k'ale fɛ yen. A jateminɛ denni dɔ tɛmɛna ni fini dɔ ye karamɔgɔ wɛnsɛ y'o dɔgɔya nka e k'a den yɛrɛ lajɛ. hali dɔ in nana ni dumuni ye min nɔrɔ bɔ. A b'a fɔ k'a fɔ b'a dabɔra mɔgɔ. Essa é dele sigi cogo. Aujourd'hui, c'est un autre jour. Cogo ye. Karamɔgɔ wɛnsɛ non. a kungo de. Il bɔ. Aw sigilen de Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Sisan a ka ɲi sa ninnu ye A ka ɲi sa. E k'i sigi. Aïssa, e k'i sigi. K'i tigɛ da dusu kan. sabali sa. E k'i sigi ba in. Karamɔgɔ wɛnsɛ. Aïssa, e k'i tigɛ da dusu la sa. A ka ɲi ta. Han? I tigɛ da dusu la sa karamɔgɔ wɛnsɛ. Donc il est de ka suga appartement. Nka karamɔgɔ wɛnsɛ a ko ɲɛɲini kɛ e b'a dɔn n'a teriw don. Teri cogo di? Essa é dele sigi cogo. A ka ɲi sa. A ɲɛɲini fɔlɔ. Ayi karamɔgɔ wɛnsɛ. Karamɔgɔ wɛnsɛ. Kana ko kɛ karate ye. Kana n'a ko kɛ tan an yɛrɛ dama ko de don. A karamɔgɔ wɛnsɛ ni ban ta ma e ye min kɛ an m'o fana fɔ dɛ. Mais wajuli karo la ma ne kuma min fɔ. An ma ne ka kuma fɔ ye. N'a fɔra ko ne yɛrɛ den bɛ ne ka suga appartement ne kɔfɛ. N'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ i jo t'a la dɛ. A ka ɲi sa k'i kɔrɔ. Ala ka ko bɛɛ a tɛ nkalon tigɛ. Ekɔliden e m'a ye yan. Ne yɛrɛ ni ne kun ma nin cogo dɔn n ko ne ye nin ne a bɛ ka nin kɛ koba ye koyi. Ne ye tubabu kalan kɛ ne tɛ nin ko nin kɛ koba ye koyi. Ekɔliden damaw ninnu ne ye kulonkɛw de ye n tɛ foyi ye. Diri ne jɔn. Ekɔliden y'i sen. E ka sabali. E ka sabali. A ko ti kɛ. N'a bɔra Diri ni ma bɔ min kan tigɛ. ayi. Karamɔgɔ. Wɛnsɛ tigɛ da dusu la sa. Ne bɛ taa i fɛ yen n'a ko ne ka bɔ. I tigɛ da dusu. Sɛnɛ tɛ ka bɔ a cɛkisɛ. Sɛnɛ tɛ ka bɔ a cɛkisɛ la. Se ka kɛ. An den de don koyi. Aujourd'hui, c'est un autre jour. Ne de den tɛ o tɛ. N'a bɔra a bɛ taa min. N'a bɔra fɛ a bɛ taa. A ka taa tɔgɔma fɛ ne ka foto la. Ni karamɔgɔ wɛnsɛ m'a faamu komi ne E fana ka bɔ yen sa. E ko an ka fɛn ɲɛfɔ e fana bɛ tigɛ da la. den de don sa ne ma nin tɛ foyi ye. Nin tɛ foyi ye ne t'a fɛ ko de Ayi sa ko sugu dɔw kana na sɔn o ma sa. Karamɔgɔ dusu bɔlen n'a fɔla e fana k'i tigɛ da o la. N y'a f'i ye dɛ. N y'a f'i ye. Malangoloya dafa sa. Non diri kɔnɔni ko wuuyi. Kɔnɔni ko waayi. Kɔnɔni bɛ denmisɛnninw bolo. Kɔnɔni ko laayi la. Mamadu Arasulu layi. Ala kana laban ɲɛ. Laban wɛrɛ foyi tɛ na jɛni ka ɲimi kɔ. E ta kɛra o ye sa. Karamɔgɔ sa. O dabila e k'i Dili ye denmisɛnnin de walahi. Dili e denmisɛnnin bɛ sigi kamalen sigi. Kuma ni karamɔgɔ wɛnsɛ ye. N'a y'a ko kɛ cogo sugu dɔ la a bɛ tiɲɛ. Karamɔgɔ wɛnsɛ an ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na dɛ. E ka don i k'i da. Don i k'i da. An bɛ ko in ɲɛɲini hakilisigi la. N'a bɛnna min ma an b'a f'i ye. Ni min kan ka bɔ a la an b'i dɛmɛ. E ka don. Tourner sɛgɛ b'i kan wuli. E ka wuli. Barikaden e ka wuli. Wuli. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ lutu wa walima n bɛ la. Ala e ka don. I tigɛ da dusu la. A ka ɲi sa. Lajarabiw don. Ala bɛ lajarabi min kɛ. A ka ɲi ti sa e fana bɛ k'a dusu bɔ. Ayi sa to tan n ka don. E ka don. Ni bɛ nin ni escroc di sinon an ma kojugu kɛ o. I m'a ye ne bɛ k'a ko kɛ ni kulonkɛ ni fɛnw ye. Ti yɛrɛ ɲi wa. N'an ma nin ko in kɛ a bɛ faamu wa. Karamɔgɔ wɛnsɛ ye kɔlɔkɔlɔ jaburuya kɛ. Ni mɔni baara n kun. O bɛɛ ka fɔ Dili ye. Nka Dili. Ne ko b'e kɔnɔ. Ni ko b'an fila bɛɛ kɔnɔ. O bɛ kɔnɔ. Ayi ne tɛ tɛmɛ o ka kunna dɛ. A ɲɛna sa. Karamɔgɔ wɛnsɛ. Ayi n'a ma kɛ tan. O ye kulonkɛ ye sa. Ni ne fa sunɔgɔ I fa ye sunɔgɔ. n'a ye fili ko toli kɛ tan to a bɛ sunɔgɔ. N kɔni bɛ min f'i ye ni i ma ɲɛ i ka jaburuyaw kɔ. Komi e b'i jɔ. An bɛɛ dɔ kɛ sa. Nka i ka to k'a kɛ dayanfanw ye. O la ni an yɛrɛ tun tɛ. Dili ala ko tiɲɛ sɔgɔnɔ ye ayi.
ala ko cɛ ni kamelo fi fa fe o fana tɛ o fana tɛ tiɲɛ n'a fɔla ko an bɛ ka jateminɛ kɛ ni dɔ ye jateminɛ k'an kɔfɛ o k'a ko tiɲɛ ko min bɛ kɔnɔ e k'a fɔ dɔrɔn a banna an ka taa sa an ka taa n'a ma ɲɛ kɛla tan an ka taa